Bonjour chers abonnés du magazine du Mali. Au bisimila yaga kuna folu keneka. Bakuruba wala amba lodoniya ka fuku asango jekulu do siranga ministri nyamama mi shogal ko kala maigai kugu deme ka asango basigi kadan sigiliga ni bakuruba ina amba lodoniya tuguni ka fuku shisha interdit ko kuma ngufora ko shisha ferega law do willa ka lanyini ko dele do ka duma ugase ku ga bola mino fere ka bubulu Comme on a fait une bakuruba wala asongo jekulu do siranga ministri nyamama mi shogal ko kala maigai kugu deme ka asongo basigi o jekulu nyama huye ye ya maigai aka kuma konala aya yira ka foko uga jago fitini munu ukumba ake ku yere deme ku beda blala ko sabula asongo basigilinte anga ministri fena ya fo aka kuma konala ko oluga lanyini ko jamano ga basigi ko sabula ko nyeta tese ka fo ni jamano basigilinte aya fo tuguni ko bi Mali est première puissance doye fintigila ka ufanfe kadan sigiliga ni kuna folia ina amba lodoniya tuguni ka foko shisha interdit ko kuma ngufora anga nyema ofe shisha ferela do willa ka lanyini ko wakati ndo ka se ka duma tuguni ukase ku ga bola mino fere ka bubulu ni le kumbe dan sigilike anga bi kuna folia ka au kambe magazine du Mali sanfe